Ne tɔgɔ Sega Jara, ne ye Biton président ye. Biton ye i n'a fɔ anw bidenw ka tɔn, anw ye denmisɛnnin jɛkulu ye, denmisɛnnin jɛkulu min sigilen don baarako kɛlɛ kama. Anw ka laɲini ye de fɔlɔ jamana kɔnɔ baarada minnu bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, olu ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na, min ni min ka kan o ka di o ma. Ne ye Mahamadu Kone ye, Biton secrétaire général. An b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen nɔ bi baarako la, o ye jumɛn ye? Ni concours bɛ kɛ bi, i b'a ye k'a fɔ népotisme n'o ye k'i somɔgɔ ta ka na, clientélisme n'o ye k'a fɔ bon wari sara pour que i ka taa, o kɔfɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ favoritisme caman de bɛ k'a la, sabu nin ye somɔgɔ ye, nin ye nin ye, o de bɛ kɛ baarako la. An y'a ye gɛlɛyaba minnu tun bɛ yen, INPS ka concours ko min kɛra INPS la, tali kɛra ta cogoya min na, ni bɛɛ lajɛlen b'o kalama Mali kɔnɔ o b'o la. Maintenant an ko n ka fɛɛrɛ kɛ ka observatoire c'est-à-dire observatoire de transparence dɔ sigi, ka jɛkulu dɔ sigi min bɛ se ka kɛ transparence ye, tali fɛn o fɛn bɛ kɛ a ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a yira denmisɛnninw na nin ma ta, n'i bɛ tali kɛ critère nin de bɛ kɛ, critère nin de bɛ kɛ, an y'o laɲini kɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana, an ka laɲini fanba yɛrɛ ye kalanko fana b'a la. Donc parce que n'i y'a jateminɛ bi ko an ka baarako gɛlɛyalen don, an ka kalanw fana man ɲi kosɛbɛ. Donc jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u hakili to olu la cogo minnu na, ani fana mɔgɔ minnu tilala kalanw na, ani hali mɔgɔ minnu ala m'olu garisɛgɛ olu ka tila kalanw na. Donc ni olu si tɛ baara la, fɛɛrɛ ka kɛ u bɛ se ka don kalanw na cogo min na, kalan minnu bɛ se ka u dɛmɛ, u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na. Ka formation kɛ denmisɛnninw kun, k'u former ka ɲɛ, k'u former baara dɔnniya la, u ye kalan min kɛ o dɔnniya la, o fana an b'o kɛ Biton kɔnɔ, o y'an ka plan d'action dɔ, o b'an ka plan d'action na. Donc an y'o waleyaw kɛ, ka formation caman kɛ. O kɔfɛ Biton ye hakilina jumɛn wɛrɛ ye tuguni, a ye hakilina jumɛn ta, a ko denmisɛnninw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sigida la, Biton bɛ wuli ka taa se i ma, ou bien ka wuli ka taa se aw ma, gɛlɛya min b'aw ka baarako la ka o recenser. An y'o baaraw daminɛ, an taara Fanaw la, ani Fanakaw an sigira, an ye kuma caman kɛ baarako la. An sera tiɲɛ fɔlɔw la, an n'olu sigira, an ye kuma caman kɛ baarako kan. Aujourd'hui, si tu es à l'extérieur du système, il est très difficile de trouver un boulot. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ na fanga la tuma min na, a ye meeting kɛ Kayi k'a jira k'a fɔ ko n'ale ye fanga sɔrɔ ko a bɛ 200 000 emplois créer. Bon, san 4 tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ ko 200 000 emplois anw m'a ye. Bon, anw ma emploi ye, anw ma da o dɔrɔn ma dɛ. A ka ministre min sigilen don baarako kunna, o bɔra telew la k'a fɔ ko olu ye 200 000 emplois créer, ko baara mɔgɔ yɛrɛ tɛ baara ɲini na Mali kɔnɔ, ko fugariw dɔrɔn de bɛ bannen don baara ma, ko n'o tɛ ko baara bɛ Mali kɔnɔ, ko fɛn bɛɛ ka ɲi. Donc anw ko ni o ko bɛ o cogo de la, n ko an bɛ wuli ka se ministre ma a n'a ka baarakɛdaw ma, parce que a y'a jira k'a fɔ ko o emploi ninnu minnu créera k'o bɛɛ bɛ se ka vérifier. Donc an wulila ka s'u ma, a ka baarakɛdaw y'a jira an na k'a fɔ ko données t'olu bolo, ko olu tɛ se ka o lajɛya anw ma. An y'a ɲini an n'a yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye, donc a y'i dogo an na. Donc ministre bɛ boli de, parce que a b'a dɔn a ye kuma min fɔ tiɲɛ t'a la, a b'a dɔn a ye kuma min fɔ ani tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na. Ale nana min nɔ la, o fana tun b'o sira kelen de kan. O la an ko ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de kɔrɔ, an yɛrɛ ka wuli an k'an ka baarako kɛlɛ kɛ an yɛrɛ. Biton ye hakilina min di nɔgɔya la baarako la, ni jamana ɲɛmɔgɔw tun y'o ta k'o don ba la, a ka ca Ala fɛ degun min bɛ denmisɛnninw kan dɔ tun bɛ b'o la. An ye entreprise 60 ni kɔ recenser, ka denmisɛnninw wele bulon ma réseaux sociaux kan. An ye denmisɛn minnu sɔrɔ plus de 60 000 n'o ye denmisɛn ba 60 réseaux sociaux kan, a ka hakilina ka ɲi an sɔnna. Tuma min na an ye nin bɛɛ détail dafalen sɔrɔ, an ko ko bon maintenant sisan an bɛna journée de l'emploi dilan, mais a tɛ ɲɛ f'an ka taa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yen n'o ye ministère de l'emploi, an n'u ka sigi ka kuma kɛ. An taara an y'a ɲini sen, an ma 24 heures y'an ɲɛna n'o ye ministre de l'emploi ye, k'a ɲini bolo an m'a ye. An yɛrɛ dabali banna, sabu an y'o hakilina min ta, an nana ye k'a fɔ ministre n'a jɛɲɔgɔnw commencera k'o hakilina in k'o lawaleya. Kalo tile 25, septembre kalo tile 25 tɛmɛnen palais de sport la, an y'a ye fana, u fana nana an ka hakilina in ta k'o bila sen kan. Bon, an ko o tɛ baasi ye, an ye le 14 octobre n'o ye samedi natɔ ye, an ye wele bila denmisɛnninw ma, komi u y'anw ta k'o waleya, anw fana bɛ bɔ k'an ta kɛ pour que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ, c'est-à-dire gɛlɛya min bɛ baarako la, décideur n'o ye c'est-à-dire demandeur d'emploi mɔgɔw minnu yɛrɛ mago bɛ baara la, u bɛ se ka na cogo min na ka sigi, an ka échange kɛ baarako kan, fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a la k'o jira.